رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله. أمبادي تبي شرفلا لجبا أمي أوفو كولي ماندو كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهينا ناكا كشنا كبركة الله كجدي كشايا ننا وكلنا بلا جلنكا ambe sungalo kalo barka maina ala yafa kalo jurumu kafar kalo ala kiramanto ka kalo wala sa angese ka kalo intonobo ni nafla uselliye ni sarakati uboliye ni nyuma ya ukeliye ni wurdi ukeliye teve shirfila ye wulika joke ka chasirike ka wati kerengerene umbuluda ange boka dilika uma Nawafil Ramadan shu joli nafla ka seka wulu nyafawi yani ange bi nafla di awma suratu fatiha o mi anga nafla nu bela jilen konnana wal manaka di halanga farda selu konnana ambi ale sura min kala anya kanu kale koro wala ninga sura kadu bi shuina nafla konnana suratu fatiha dayelenin sura togo chama beni sura ina qur'ane bilebile konnana ngala bilebile badoy suratu fatiha okmana fe o bamanangande ko dayeleni sura abela jelembe be aya wolon vlama sura be aya wolon vlay Allah ta'ala ko chugodi bismillahir rahmanir rahim nyadamnen ala togoy arrahman hina la bolentigi arrahim lahara hina karankarantigi alhamdu tanu lillahi wa bi alay rabbil alamin dan feun dabama alamina e dan fende abela jele kasoro doma bo dola taman sena panka mana fufundiska bela jelembe o konnana arrahman jehina la bolentigi arrahim lahara hina karankarantigi maliki yawmiddin lahara masakedo no ye lahara kotigi ani lahara ko nyina bolay okoro lahara fanga bela jelentigi Allah mi yanka me wala dema maliki yawmiddin iyyaka na'bud ala etigitigi ami edebatu wa iyyaka nasta'in wa ami demenyini edefe anti demenyini fanshi fe foya ala fe wa anti bonyeni korota nyini fanshi wa iyyaka nasta'in ami demenyini edefe ahidina sirata ala unga nyini fende kan kanda kan blasratika tlenenka ahidina ala unga kanda sirata ka blasratika kan almustaqim sira minat lenendo okoro sira bekute sira tlene ala amblauka sirata alladhina an'amta alaihim yennema ke mogo munuka uluka sira de kodo ala yennema ke mogo munuka o yekirawni nabi nyumawi ka kiraya duma ka nabi maya duma ka foni sire ya uka ka nema ku kan ka soro ka bara ma soro ka cheya ma soro ka chesiri ma soro ghayril maghdubi alaihim ala idimina munun koro olu kote e ala fununa mogo munun koro an kante oluma wala dalin filibanci kote wala ghayril maghdub ala dimina munun koro ko o ye bolisona wi ani kotakelaw wala dalin filibanci ko lu fenan kote ko dalinaw olu ye chrétien ani yahudu ye na koro bi samakata se hale mogo min ko ye dina karamogo nga ikembe ka afugulan do ikuna ka adloki bado ka jala muguta ala ko kuma be danga ibala ka mogo wele ka ta jana mesrama otigila mogo bela jela mi do kono o kuma na fe amin sura inde kala ninga soro ka fa amin o koro ala son fam chiko nyuma ala ko diama bitwe sungalo tle wolon vladoye amina bishu na nafladi tle shekin shu nafla الليلة الثامنة شو شكنا ركعتان وبيبي ركعة فلما وقرأ سلام بلاكو كله يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب ركعة كله وركعة كله بفاتحة كلام كدفع سورة الإخلاص نيجا سورة الإخلاص كلام 12 مرة شنطة أنفلا مسكا كركعة فلا سلام بلاكو كله ركعة كله وركعة كله بفاتحة كلام شن كله ninga suratul ikhlas kala no e qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa sura in kala shenta anifla nitla la bi suraka wurdu min kawde ya shenkeme na yake alaka mine nene aw kelengele na bela jelembulu
folini walimando hambe o lasaw ma munu tun sogolendo ana malikono ani malikokan ninga wala doniya ka fo ni emission yira la wala TV Cherifla sanfɛ ni nono belebele fila ka dɛmɛ bon lɛn ani lɛn simi famu cogo ɲuman ala k'o d'an ma an bɛ folini waliɲuman dɔn lase an ka sababu ɲuman ma an ka diinɛ ɲɛma an fa ani an ka cɛkɔrɔba ale min b'a la ka tafsiri kɛ an ye nin sunkalo belebele in kɔnɔ alil makam Sayyid Sharif Osman Madan Haidar fo yan fo Bangoni Kuluju la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a kanuɲɔgɔnw k'a fɔ kalo in a donna an kan hɛrɛ la ala k'a wari hɛrɛ la aw kana ɲina suntigɛ waati a duwawu jaabilen don an bɛna duwawu minnu k'a la ala kɛ u minɛ an ma k'an ka jamana bɔ bolo la ka basigi don a kɔnɔ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان